هيدرا سيرفي ويو هيدرا سيرفو بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما المشرف لا تيفي لجبو أمبو فون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تجاني مسوكا تومبا من بي كي noye AFTK Association des Femmes Tijaniya de Kayi olu ka ladala mawludu ta ko sabanan sigi senka a kɛra sibirido février kalo tile 10 san 2018 a kɛra an ka cɛkɔrɔba Elhaji Hamɛ Ɲanka duda la Kayi Legal Segu jama bɔra ka laminɛli kɛ ni mawludu kɛnɛ in na kosɛbɛ. Bi an bɛ se k'a fɔ ko Tijaniya musow ka mawludu Kayi a farala Kayi mawludu baw kan hakɛza Mali mawludu baw kan munu ye kɛnɛbaw ye. Baara ninnu datigɛra ni kuranɛ kalan ye an karamɔgɔ Abubakar Jafɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فتاه العليم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحييني والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون كلا إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر نجري إلا على رب العالمين. Kofi an karamɔgɔ muso minnu tun bɔra Bamakɔ n'o ye Mariyata Ɲangadu ale ye dakuruɲa 2 di maaw ma. Mustafa a ye min fɔlɔ di an ma o de ye an ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna la an ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya an ka ɲɔgɔn kibaruya an ka ɲɔgɔn ladɔnniya an ka ɲɔgɔn bila ɲɔgɔn sira ɲuman na o de ɲɔgɔn tɛ. Kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ka baro dɔ senfɛ don dɔ la a y'a fɔ Seydina Aliyu a ko Aliyu e ka maa kelen na di k'a bila sira ɲuman kan a ka sɔn i ka kuma ma a ka ɲuman kɛ o y'i ma hɛrɛ ye ka tɛmɛ ɲɔgɔnmɛ bilen fagali kan k'a sarada k'a kɛ sogo ye k'a saraka k'a di mɔgɔw ma u ka dumuni kɛ k'u fa baraji min ka ca ni o ye ka maa kelen kanda ka taa sira ɲuman kan a tigi ka sɔn ka to kanda kɔnɔ k'o y'i ma hɛrɛ ye o la an b'a ye k'a fɔ maa 100 joli bɛ na sigi nin kɛnɛ kan bi kanda kuma lamɛnni na maa joli bɛ na sigi nin kɛnɛ kan bi kanda baara kɛli la maa joli bɛ na sigi nin kɛnɛ kan bi kanda kanu lamɛnni na o tuma an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an ka da a Seyida Mariam Dambele ale fana ye wajulu nafaman di maaw ma alakira ko kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An bɛ sigi min na yan an bɛ Muhamadu ko sigi de la Allah subhanahu wa ta'ala ko cɛ min ma in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah ko n'an bɛ ale ala de fɛ ala ko k'an ka kɛ Muhamadu fɛ sallallahu alaihi wa sallam ko n'o kɛra ale ala ka kanu ɲɔgɔnya n'o ye ale ka kɛ anw fɛ ko anw bɛ kanu ɲɔgɔnya in sɔrɔ ja anw ti kɛ jɔn ɲuman ye abada ko ala y'a ka jɔn minnu kanu u filɛ nin ye fo ni anw kɛra jɔn de fɛ jɔn min ɲɔgɔn tɛ ala ka danfɛnw na ala ye min kanu ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan n'o ye de ye Seydil Kawuneyni ni Mustafa jamakulu 2 ɲɛma alakira Muhammadu koro sallallahu alaihi wa sallam an bɛ alakira ka kanu kɛnɛ kan an bɛ wuli ni jumɛn ye Rasul sallallahu alaihi wa sallam ka ko la an sigiyɔrɔ in na don dɔ la Seydina Jibrila de nana alakira ma sallallahu alaihi wa sallam faqala ama tardo ya Muhammad an la yusalli alayka ahadun min ummatika illa salaitu alayhi 10 ولا يسلم عليك أحد من أمتك إلا سلمت عليه 10 الحمد لله نيكما باي سيدنا جبريل ملكه كان يغمغ با عليه الصلاة والسلام دون عليه نانا آمنة ديما كلاب موديما مدركة موديما أدنانا موديما إلياس موديما أكو محمد صلى الله عليه وسلم أوسرية بنيالا أوسرية كورتالا أوسرية نيورو سورلا Allah subhanahu wa ta'ala ko kongi nyiniga yala mi boa ima jena yewa ima jeni munye ni manto min solli ka chien kele Allah ta'ala ba saratan ko ni manto min solli ka chien tan wali maka salamu di ma chien tan fo Allah subhanahu wa ta'ala ka wasaro ye chien keme fo Allah ka keme sara keme tigu ye chien bakelena Allahu akbar alakira ba sallallahu alaihi wasallam ni kuma kan fora nyina tuma mina aniso jara ni kuma kan ye kosebe ne ka kuma da mine ko nala ne ya fe lamebaga ka fo ngo Allah subhanahu wa ta'ala yere de charger lendo salatu la alakira ka sallallahu alaihi wasallam bodan ni ye salatu takalaje abe zikru de ko fo anga hakela tuma mini ala ya nyini an fe jalla wa ala والله تعالى القرآن كنا على بذكر الله تطمئن القلوب كم ما منو مي على كوسما سوما دافع مغا منو مي على كوسما كلي بنتولا كو الله سبحانه وتعالى بولو حكيلي سيغي جاولي وقتي لا جاتيغي باتمانا كولو تي بانديغي و جاتيغي
subhanallah jawuli wakati dɔ ye jumɛn ye saya sigara natuma jatigɛ wakati dɔ ye jumɛn ye den ni balimaw sinjiw kɛlen kɔ k'i bila kaburu kɔnɔ ka bɔgɔ da i kan k'u kɔdon i la munkiri wa nakiru natɔla ka n'i ɲininka i ka ala la ani i ka diinɛ la ne b'an balimamuso nin ye jatigɛ yɔrɔ dɔ ye i bɛ kini lajɛ ka numan lajɛ i ɲɛ tɛ dɛmɛbaga la i ɲɛ tɛ mɔgɔ la min bɛ nin hinɛ minɛ i ɲɛ tɛ mɔgɔ la min bɛ doni ta ka bɔ i kunna nin ye jatigɛ yɔrɔ dɔ ye jatigɛ ba kɛnɛ ye don yɔrɔ jumɛn ye o de ye yawma tubla sarair don min ni Alahu subhanahu wa taala ko k'a bɛna gindo bɔ bara kɔnɔ k'a bɛ yɛrɛkɛ n'o ye kiyama jɔ kɛnɛ ye o ye jatigɛba don ye adamadennin ye kini ni numan filɛ a kuma kɛra kan kɛra mun ye ya nafsi ya nafsi ya nafsi ne yɛrɛkun nafolo ko tɛ den ko tɛ fanga ko tɛ tɔgɔ ko tɛ adamadennin ko k'ale bɛ a yɛrɛkun de ɲinina nin wagati in na nin ye gɛrɛntɛ ni jatigɛ yɔrɔ dɔ ye ne ban balimamuso o tuma Alahu subhanahu wa ta'ala ko ala ko sumakɛlaw minnu sigilen bɛ ko la ilaha illallah masi tɛ yen fo n'a kɛra e ala ye senkola tɛ yen fo e Alahu subhanahu wa ta'ala san bili 7 tigi ala e kelen don duguma fara 7 tigi ala e kelen don setigi ala ni e ma ji jigi ka falen fɛnw falen anw bɛ halaki jɔn minnu kan bɛ sɔgɔma ani wula la ilaha illallah a kɔrɔ filɛ nin ne ban balimamuso k'ala ka masaya segin a ma k'ala ka dalangɛya segin a ma k'a ka se segin a ma k'a yira ko batoma tɛ yen fo n'a kɛra ala kelen ye Alahu subhanahu wa ta'ala ko jɔn ninnu k'u sigi dɛ ko ale bɛna hakili sigi d'u ma jatigɛ ko kelen kelen bɛɛ lajɛlen na zikuru ye fɛnba ye a y'aw hakili to a la a filanan ye jumɛn ye mɔgɔ minnu bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw na n'u tɛ fɛ u ni ala ka fili ka tigɛ tuma bɛɛ olu sirilen bɛ ala la tuma bɛɛ olu bɛ ala ka jɛ ne nɔfɛ tuma bɛɛ olu bɛ fɛ u ni ala de ka balo u ka sigi n'u ka jɔ bɛɛ lajɛlen na o ye zikuru dungo ye n'a bɛ f'o ma ala ko sumabagaw o cɛbaw bɛ an bolo o musobaw bɛ an bolo sɔgɔma ani wulada fɛ u bɛ ka mun fɔ ala ye astaghfirullah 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 ala yafa anw ma an jo t'a la ne b'an balimamuso anw kan ka nin fɔ zikuru la ka caya ala ye nɛɛma min kɛ adamadenya nɛɛma tɔgɔ ko dandɔnbali a yɛrɛ ko kurani kɔnɔ cogo di a ko in ta'udu ni'matallah la tu'suha a ko n'aw farala ɲɔgɔn kan k'an bɛ jate bɔ ale ala ye nɛɛma min kɛ anw ye k'an bɛna sɛgɛn jate la an kunkolow bɛ ɲagami an hakiliw bɛ tiɲɛ an tɛna sifuru cogoya dɔn tuguni parce que ale ka nɛɛma ka bɔ jateli ma dan tɛ ale ka nɛɛma la ɔ masa min ye nin nɛɛma ba in ta ka kɛ e ni ne ye silamɛya nɛɛma yɛrɛ ɲɔgɔn ti a la Muhamadu mantonya ye nɛɛma ba ye yala nin masa in sara bɛ anw bolo wa alijawabu la ala e sara ti anw bolo cogo si la ɔ yala o masa in kan ka kota wa alijawabu la ala anw man kɛ e kota nka anw bɛ fili sɔgɔma anw bɛ fili tile fɛ su fɛ anw bɛ fili sanga ni wagati bɛɛ n'anw da tɛ fili la an ɲɛ bɛ fili la wala an bolo bɛ fili la walima ala an ka miiriyaw la an bɛ don fili kɔnɔna la Alahu subhanahu wa ta'ala ye zikuru dɔ ta ka di anw ma n'o ye yafa ɲini ale ala fɛ ko ni anw tora k'a fɔ ala yafa ma astaghfirullah astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum k'ale ala bɛ n'o kɛ ji ye k'o kɛ safinɛ ye ka anw ko k'an jɛ k'an sanuya ka bɔ an ka jurumunw na i k'a dɔn ni jɔn min sanuman sera ala ma alijinɛ ye jɔn sanumanw de sigiyɔrɔ ye nin ye zikuru nafa dɔ ye a y'aw hakili to zikuru la ni kɔlɔsi bɛ aw bolo walima aw boloden kɔni walima aw dusukun a y'aw hakili to zikuru la a tɔnɔ ka bon kojugu diinɛ baara kɔnɔ a tɔnɔ ka bon kojugu jɔn ni ala ni ɲɔgɔn cɛ la a nafa ka bon kojugu i ni alakira ka gɛrɛɲɔgɔnya la sallallahu alaihi wa sallam n'an bɔra o kɔnɔna la zikuruba jumɛn wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen n'an ye kuma daminɛ n'o ye n'o de ye salatu ala nabi alakira yɛrɛ ko cogo di alayhi salatu wa salam a ko inna awla nasi bi aksarahum alayya salata inna awla nasi bi aksaruhum alayya salata a ko maa min ka suru ale la jamakulu min ka suru ale la kiyama jɔn do kɛnɛ kan ka tɛmɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen kan a ko o de ye mɔgɔw ye minnu ka salatu cayara ale alakira Muhammad ka sallallahu alaihi wasallam wa diinɛ cɛbaw ala ka waliju kangaraw ala teri sɛbɛw minnu ye ala bonya dɔn ka ala jɔyɔrɔ dɔn k'a dɔn foyi tɛ yen fo ala
k'a dɔn ko foyi tɛna kɛ fo ala olu dulonna ala subhanahu wa ta'ala majamuni de la olu dulonna ala subhanahu wa ta'ala kosumali de la olu dulonna ala kira muhammadu kanu de la sallallahu alaihi wasallam o kama u ye zikuru ta ka di anw ma n'i kɛra tijaniya ye walima i kɛra tɔrika o tɔrika ye u ye zikuru ta ka di anw ma sɔgɔmada fɛ ko anw k'a kɛ balo ye ka balo n'a ye tile wulada fɛ k'anw k'a kɛ balo ye ka balo n'a ye juma selilen kɔfɛ lahansara selilen kɔfɛ k'anw k'a kɛ balo n'a ye ko adamaden min ye dumuni kɛ k'a fa ka ji min k'a fa ni ala ko suma ti a bolo k'o ye su de ye hali n'a ɲɛnama bɛ boli la k'o bɛ sunɔgɔ de la hali n'a ɲɛ coronen don walima k'o ɲɛ tɛ ko la hali n'a ɲɛ coronen don parce que ɲɛ ti yeli kɛ dusukun de bɛ yeli kɛ o la zikuru ye fɛn belebeleba de ye adamaden farikolo bɛ balo ni ɲɔ ye a bɛ balo ni yiriden ye a bɛ balo ni ji ye nka ni min bɛ an na n'o y'an ka mɔtɛri ye dɛ ni balola de ye ala ko suma ye ala bi zikirillahi tatma'innul qulub musow a y'aw cɛsiri kɔlɔsi la a y'aw cɛsiri a bolomanden na an t'a fɔ cɛw ye k'u k'u cɛsiri cɛw ye ɲɔgɔn da dugutilama fɛ ala ko suma de la o cɛw ye ɲɔgɔn da den kɛrɛfɛ zawiya la wow la den kɛrɛfɛ la ni ala subhanahu wa ta'ala ko suma de ye cɛ min ka seliji cɛyara ni ta ye cɛ min ka ala ko suma cɛyara ni ta ye siga t'a la fiye o cɛ in b'i ɲɛ diɲɛ in na yan wa a b'i ɲɛ lahara ala subhanahu wa ta'ala ka mizani kɔnɔna la kunu cɛw wulila n'o jɔyɔrɔw de ye ka walijuyaw sɔrɔ ka kutubuyaw sɔrɔ ka maaɲumanyaw sɔrɔ wa hali sini sɔgɔma cɛbaw bɛ nin jɔyɔrɔ in de la ka ala subhanahu wa ta'ala ka bonya ɲini bonya min ni a garantilen don ni diɲɛ ye bonya di adamaden ma a ma garanti nka n'i ye bonya sɔrɔ ni ala subhanahu wa ta'ala ye ka bonya sɔrɔ ni ala kira sallallahu alaihi wasallam ne balimakɛ ne ba o bonya garantilen don tiɲɛ cogo t'o la abada o tuma ala kosuma ne ye n ka kuma in daminɛ n'o ye k'a kɛrɛnkɛrɛnnenya ka na salatu kan ala nabi sallallahu alaihi wasallam kɔlɔsi bɛ min bolo i jija i ka kɛ kɔlɔsi dunge ye wurudi bɛ min bolo i jija i ka kɛ wurudi dunge ye zikuru bɛ min bolo i jija i ka kɛ zikuru dunge ye i k'a dɔn o mɔgɔw de ye mɔgɔ ye minnu ni siran t'u kan ni jɔrɔ t'u kan kiyama jɔ don kɛnɛ kan o cogo kelen na tuguni ka misaliya di e ma yiri min ni bulu bɛ a la den bɛ yiri in na suma b'a la an bɛ sigi a kɔrɔ an b'a yiriden dun o yiri de nafa ka bon anw ma wa walima yiri min bulu tɛ a la wa den yɛrɛ t'a la wa ŋɔni bɛ a kɔrɔ yiri jumɛn ka ɲi anw bolo wa adamaden min silamɛ min bɛ ala ko suma bilogodubi wal asal sɔgɔmada joonaw fɛ silamɛ minnu bɛ ala taala ko suma ka sigi ka zikuru kɛ tile bindaw fɛ ka barika da allah subhanahu wa ta'ala ye o ye silamɛw de ye minnu n'a y'a sɔrɔ nafa bɛ u la n'u kɛra yiri ye suma bɛ a la o kɔrɔ ye di yiri suma a b'a kɛrɛfɛla labɔ ni maa min bɛ fɛ ka tɛmɛ i sɛgɛnnen i bɛ don yiri suma la i bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la wa ni ni cɛbaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye ala ko suma jɔnbaw ye ni n'a musomanw ye ɲɔgɔn ye nafa dɔ bɛ u la bari n'o ye dugawu k'i ye ala ka mustajabu b'u nɔfɛ wa hali kunu musow kuno kadijatul kubra ladegebagaw de bi yan an ba aisha radiyallahu anha ladegebagaw de bi yan fatumatu zahara kanubagaw de bi yan musow ko k'a fɔ ye k'aw hakili to aw ka furu la a y'aw cɛw bonya nin tun ye musow ka kɛnɛ sigilen min kɛra sɔgɔmada fɛ ka taa bila sali fana la mariam ka wajulu in kuncɛlen tɔn ɲɛmɔgɔw n'o ye hajja jɔdɔ ɲan kajatu jara ani madina tal o y'u ka nisɔndiya yira silamɛw la kɛnɛ in na k'a ye k'aw bɔra cogo min na i yɛrɛ y'a ye n'i ye jama wele jama y'i lamɛnna i ka kan ka jama de fɔ k'a barikada an bɛ barika da ala ye ka barika da ala kira ye ka barika da Cheikh Tidiane ka barika da an ka cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba de y'an jukɔrɔma tonto fani bi sɔrɔ an san 4 de ye ɲinan ye an b'a kɛ alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ barika da ala ye kosɛbɛ jama bɔra k'a ye bɛɛ bɔra k'a ye cɛ k'a ye muso a denmisɛnnin n'a mɔgɔkɔrɔba a bɛɛ bɔra kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ Seyidu Baro fo parce que muso je a ka gɛlɛn a muɲunen b'an kɔrɔ a sabalilen b'an kɔrɔ alhamdulilahi rabbil alamin nin tɔn bɛ sigi don min mɔgɔ saba de y'a miiriya ta k'an wele n bɛ dalen ka dilan sanfɛ n'o ye Kayatu Jara ye a ye n wele ka kuma fɔ n ye n ko alhamdulilahi a ko a n denw y'a fɔ n ye dɛ k'a hakili b'i la a miiri b'i kɔnɔ n ko wallahi a bɛ n kɔnɔ n'aw ko cogo cogo n ko ne ko ten n'o ye Kayatu Jara ye u nana sɛgɛrɛ alhamdulilahi ka na tɔn in sigi
k'a ɲamɔgɔya ta k'a di Madina tal ma n'o ye Baboyi den ye alhamdulilayi tɔn in sigi ni bi cɛ an ye bonya sɔrɔ a kɔnɔ an ye karama sɔrɔ a kɔnɔ alhamdulilayi rabbil alamina u nana bonya ta k'a di cɛkɔrɔba in ma k'a fɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a di cɛkɔrɔba in ma an bɛ Ala fo k'a wale ɲuman dɔn k'a barika da an balimaw an sinjiw a bɛɛ y'an lamina k'a n'a dafɛ dugu Mamato an bɛ min lɔ an tɛ min lɔ a bɛɛ bɛ yan an ye tɔn in sigi a kɛra kunkɔrɔta ni wasa dan de ye an bɛ Kayi bɛɛ fo an bɛ Sayidu Baro fo an bɛ Kayi muso bɛɛ fo Kayi bɛɛ y'an lamina a diyara an ye a bonyana ma Ala ka bɛɛ sara foyi tɛ ne bolo ka tɛmɛ o kan cɛkɔrɔba yɛrɛ ji jara n'an wulila su a bɛ wuli n'an wulila tile a bɛ wuli Ala k'a sara Ala ka sijan ni kɛnɛya laban ko ɲuman d'a ma Ala ka tɔn in taga ɲɛ Ala kana nafiki don an ni ɲɔgɔn cɛ salifana seliw kɛlen kɔfɛ ka lafiyabɔw kɛ kuranɛ kalanna k'a dafa baara kun filananw daminɛra salifana seliw kɔfɛ alakira majamulu dɔnkiliw dara kuma sɔrɔla ka di an karamɔgɔ min ma ale min yɛrɛ tun ye conférencier principal ye nin don n'o ye Cerno Saïd Baro ye a ye walanda nafaman di maaw ma dɔnikɛlaw yɛrɛ bɛ se k'u ta tɔmɔta sɔrɔ min na alakira ko kan sallallahu alaihi wa sallam ni ko i bɛ kuma alakira ka sira k'a ka biographie kan porte wɔɔrɔ de b'i bolo i bɛ se ka don da min fɛ donc porte wɔɔrɔ a kelen o kelen i bɛ se k'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ a la i t'a ban a fɔlɔ a bɛ fɔ mun ma ko alqidamu ni ko galeya bamanankan na kuma dɔw a bɛ faamu wala fɔlɔya ala kira ka kɔrɔ ala ka danfɛn bɛɛ ye a ka kɔrɔ danfɛn bɛɛ ye mais cogo juman kuma bɛ yen de a nɔɔrɔ de dara ka bɔ ala nɔɔrɔ la wa wala a jati de dara ka bɔ ala nɔɔrɔ la wa wala ale nɔɔrɔ de bɔra ala jati la wa walima ale jati de bɔra ala yɛrɛ jati la ni naani de ye kalan fɔlɔfɔlɔ ye min ni ka sɔrɔ ala ka walijuw yɛrɛ dama u bɛ ɲɔgɔn dan ala kira la yan de a dara ka bɔ ala la cogo di ala dɔrɔn de b'a dɔn mais a kɛni ka kɔrɔ ala ka danfɛn bɛɛ ye c'est pour cela an fa adama o de nana ala kira sawura la ale kɛra danfɛn laban ye ka tila k'a kɛ ɲɛmɔgɔ ye danfɛn bɛɛ kunna parce que mun na ale nana laslu de représenter ala ko adama ma ko wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an fɛn fɛn bɛ dugukolo kan n y'a bɛɛ da aw ye mais fɛn fɛn bɛ dugukolo kan a bɛɛ ka kɔrɔ adama ye ja a bɛɛ ka kɔrɔ adama ye o de la ala kira b'a fɔ a ka jɔn do a ka mantɔn ɲuman do nen kan ko ni ne kɛra adamaden ye bangeli la ko taamasiyɛn dɔ bɛ adama la min b'a jira ko ne de ye adama fa ye mun na ale de ye adama fa ye parce que ale laslu komi kuma fɔlɔ min ni n y'a fɔ nin ye babu fɔlɔ de n tɛ don ye parce que n yɛrɛ tɛ fɛn dɔn a la walijuw gansan de bɛ kuma nin kan ale laslu adama nano de représenter dugukolo kan c'est pour cela adama ye dugukolo bɛɛ mara ala yɛrɛ ko wala kad karramna bani adam ko ne ye adama den bonya wa hamalnahum fil barri wal bahr ala y'a di anw de ma an bɛ wali nin bɔ ka hinɛ ni an yɛrɛ nin ye an filɛ yan sisan an ye misi dɔw faga k'u sogo k'an ka dumuni na k'a dun nin de b'u la nin de banna ala de y'an bɛɛ da mais ala y'o di an ma k'an k'a kɛ mais an yɛrɛ damaw ni min ye min nin bɔ ko k'o tigi nin bɔ ka fara a kan parce que ala ye hadamaden bonya o de la maa maa ye hadamaden bonya ala b'i bonya ala kira ye bɛɛ da nin de la o de la hali kafiri a dɛsɛra k'a dɔgɔya parce que a ɲɛ b'a la ala ka bonya b'a la kana jɔ ala ka danfɛn na surtout i hadamaden ɲɔgɔn ala de b'a dɔn min ka fisa hadamaden bɛɛ ka di ala ye nabilahi ibrahim alayhi wa nabiyina wa alayhi salam ale dɔnnen don ni dunanajigin ye hali a ka gɛlɛyaw ala y'u wuli n'a ka dunanajigin de ye kamalen dɔ delila ka don dugu kɔnɔ a ma jatigila sɔrɔ u y'a bila ka taa ibrahim fɛ a nana ibrahim n'a ye baro kɛ a y'a sɔrɔ kamalenin tɛ diinɛ na nabila ibrahim k'a ma ko vraiment
an b'a fɔ cogo min ko désolé ne kɛni komi i tɛ diinɛ la n bɛ yafi ma i bɛ taa kamalenin bɔra ka taa ala ko Ibrahim e bɛ dunanw jigin ne de kama wala i b'a jigin i yɛrɛ de kama Ibrahim ko n b'a jigin ala de kama ala ko ayi ko i ye min gɛn san mun na i y'a gɛn a ko parce que k'a ma sɔn i la ala ko est ce que ne banna la kɛnɛya min b'a la jɔn y'a d'a ma a bɛ balola fɔɲɔ min na jɔn b'a dila ma hakili min b'a la jɔn y'a d'a ma n'a banna ne la ne ye nin bɛɛ d'a ma e dɛsɛra ka su kelen d'a ma e b'a kɛ jɔn kama ala lɔ man nɔgɔn dɛ an caman b'a fɔ mɛ a ka gɛlɛn ala k'an kɛ ala lɔnnaw ye ɛlɛn ka kuma surunya adama nana ala kira représenter n b'o misali surumani di pour n ka se ka kuma filanan fɔ a misali surumani i b'a ye an bɛ sɛnɛ de kɛ i bɛ t'i ka ɲɔkisɛ dan wula kɔnɔ tile fila san mana na bin bɛ falen i b'a dɔn k'i ka ɲɔ falen na o min bɛ falen dɛ a bɛ bonya a bɛna kɛ ɲɔju ye a bɛna kɛ ɲɔkala ye filaburuw bɛ b'a la ɲɔkalaw bɛ b'a la n'a taara se fo a dan na a bɛ taa tinsan bɔ ɲɔkisɛw bɛ taa bɔ yen ni ne ye e ɲininka ko o ɲɔkisɛ ninnu ani ɲɔkala ye juma de ka kɔrɔ ɲɔkisɛw filɛ ɲɔkala de sanfɛ ɲɔkala yɛrɛ bɔra min kisɛ dɔ de la donc ala kira de lasulu ye adama nana laban na ka représenter ko aw bɛɛ bɔra nin de la sallallahu alayhi wa sallam donc o kuma ka jan dara cogo min ni ye misali de mais o kuma walijuw dama de b'o fɔ a filanan ye min ye ala kira ni danfɛn si ala ma sɔn ka kɛ kelen ye parce que adama ni hawa ala y'u fila bila kuma min u ye kɔnɔɲa 21 de kɛ 20 bɛɛ kɛra filaninw ye kelen o ma kɛ filanin ye o kelen tɔgɔ ko Sisa u ye Elaz Malik Si ɲininka ko mun na adama Sisa ma kɛ filanin ye a ko wa ghayru sisun fama tatihi munfaridan hawa takrima nurin ghayra muzdahami a ko ni Sisu tɛ hawa ma den wolo kelen ko mun na a y'a kɛ ko ala kira nɔrɔ bɔra adama la ka don Sisa la n'a kɛra filanin ye ko danfɛn wɛrɛ bɛna suma ma ko ale ma kɛ filanin a kelen nana kira nɔrɔ bɔ a la sallallahu alayhi wa sallam donc k'a ta o Sisa in na ka n'a bila a fa Abdullahi la o bɛɛ a ma tɛmɛ cɛ la min de la ka ala kuta a ma tɛmɛ musa la min de la ka ala kuta o y'a kelen de ka sifaya ye o de la a b'a hadisa fɔ Muslim kɔnɔ ko anabnu nikahin labnu sifahin ma massani yasu'u qattum a b'a fɔ je suis seul diɲɛ kɔnɔ furu ma deli ka siri ne masaw la min sirila laada kunda wala bolon kɔnɔ a bɛɛ furu sirila ala fɛ ne ye furu den jelen de ye laada den tɛ ne ye a ko nɔgɔ ma deli ka maga ne la a kelen donc ka ninnu kalan k'a ta Sisa la ka n'a bila Abdullahi la olu kalani walasa k'a dɔn olu ye bonya fɛn fɛn sɔrɔ u y'a bɛɛ sɔrɔ ala kira kama o fana ye kalan dɔ ye ni ale tɛ a ci maa wɛrɛ la o de la minnu b'a ka taa a faw fɔ ko n'i b'a fɔ i kana tɛmɛ Adnan kan ale yɛrɛ y'i kanto ten ko la tarfa'uni an Adnan fa huna kazaban nasabun a ko n'aw ye n faw fɔ n'aw sera Adnan ma a ye dan ye n'aw tɛmɛna yen kan kumala ninnu bɛ fɛn de fɔ la u t'a dɔn o de la i kɛra kumala ye cogo cogo da i ka lɔnni ma sinon i bɛ problème sɔrɔ sini lahara hakili la kanu tɛ a bɛ aw de ma yan nin yɔrɔ la kosɛbɛ ala k'a ɲa k'a d'an ma donc mais n bɛ fɛ ka kuma surunya ala ka jɔn ɲumanw y'an dɛmɛ ale y'a fɔ de k'an ka dan ye ala y'a yira a ka waliju dɔw la ko maa maa ni kɔnɔdimi gɛlɛyara cogo cogo a y'i tɔɔrɔ cogo cogo a fa 21 k'a ta Abdullahi ka taa bila Adnan imanu bɛɛ tɔgɔ fɔ al nord k'a tu ji la n'a tigi y'a min a banna dɔ wɛrɛ dɔ kɔnɔdimi kelen kelen kɛnɛyara awɔ ala o k'a kelen de ye e tɛ se k'o kɛ i faw la o a kelen a ka masala sabanan ye juma ye o ye a ba Amina radiyallahu ta'ala anha hali ni bɛɛ tɛ sɔn k'a fɔ ni nin bɛ fɔ anw ye an k'a fɔ a ba tɔgɔ Aminatu bintu Wahabin ala jɔra kira la cogo di fo ka taa kira bange a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ
له قبل الولادة معجزات تراها أمه دون الزنون ala ko nya kabako do ke kiraye yaye nyake ale de me taraha ummuhu abade be ka kabako nununye duna zununi ataye sibola ataye foila o kabako nununye kalan sabanaye min ni ala kirani danfen site kelenya ala parce que abba kumbe kibaru yade kala jolendo ama deli ka bo konoma nya foi kalama ama farigan akonoma dimi ama nyana mini adusu te nyegu foi ma deli ka kala kalo kononto konobara yere fana tala abba kelende ya so odla aba fako wajaa adamun tabshiran wasisu laha idrisu nuhun wa hudun wal khalil simi summa dhabihu kalimullahi kalimatuhu min awwal ash-shahr fi tartib la tahimi ne babu sabanaye mimbe kala ala kirala wakati togo yafe ako kalo folo abaka folo kame kala jolendo ama tagama sere fo ya yerela akera sufe mogo dale abaku ye horo muso jele dafale cew kumbe yeyoro rate son kase annabi nunu be ka togo ya bete ni seun tegera de sufe atumbeta ka jita ke kolona wala sa ni wal cew kana nyoyen o sudo de fe anato kolondala anana chokoroba noroma do soro duru flem babula be ka jibo kolon kono asuru nyara ayijo anyabala obe ka duru flem samaka bo minanto bolo be jike mina aso aturnera kono fandoe ka minan segi ki trimi aba fle no klela be na duru flenta o yere jibo yoromi onana ji yelema ka minan kono o ya wele ko amba amina ko ana abul bashar adamun ako ne farikolo ma be fa adama ye jiitu khadiman laki li annaki humilti badran sayyid al umami ako ne adama di nana bara de kiye sabula bi ibe yoromi ila jora manton be nyamogola ne adama folo nana bara kiye bi adama yaka minan fa ka adama taraso ba juma be ni soro kalo folo kera adama ye kalo min daro ka adama de min to sisa min daro ka nuhu o ko fe hud o ko fe idris o ko fe ibrahim o ko fe ibrahim de min to ismail kalo worona o kera kalo wolona o kera musa woron kalo wolona kera ismail worona kera segina ke molona kera musa segina kera isa kalo kononto kalo nabi nyuman do be na barake de nya ke abaye ka kila ka faye kila jolendo meni bela bay makonomaya tagama sere kelenya ayere la folo hay sufa abe bo akele atagamato abe wele kame abi kosi aba sura hadama den foite anya be yiri ni fara gansandla uba fo ya amina ha anti humilti badran sayyidal umami uba fa baye ka hakilla sigi ama delika fo ya yere la kuma surunya fe kuma ambe ka point de fodro antena do babu kono abdomina kankana nyana akera moludu kalo kle su tan flana donikela chamambo ka dowere fo adale sigona nama kala jole de ko kono barabala asura madelika kono santi amadelika kono ye sigoina na ka kono mando wa kono nyere sera koyi abe na jigi donc femi kan ka bla jigini nye amba fo ma ko tin nga ko mi an karamo Elaz Malik radiyallahu ta'ala anha ale ma son ka togofo ako lamma ataha malin nisa'i ra'at janaha dairin nafa ma hala min jusami ako timbe damna ni woside abe damna ni funteni de ko funteni de yala kunu akunu na doron anyabe kono bara la yere la ama dilika kono bara nyega kon odonye ako kabe hami abi joro yoromi aka kogo ni alkaba che bambugu yanfando aka so kogo chira kono kamando na nyabe kama jema na makono yere kama nya finfa shinya kele awosibe jakumami doro anyabe de lale na kerefe na kiyun fi wiladati hijab dan fe sima ni ka kele ni nye kalando ya ka kola aka kalan na nina oye sababuhu ma gulamin sabbahu abadan wal yawmu shahrun wa amu shahr zihimami
aka kelen de y'a kɛ alakira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam k'a ta ka simina ka taa se a dabɔli ma denmisɛnnin ma deli k'a ɲɔgɔn kɛ denmisɛnnin tɔw ka kalo kelen bonya a b'o kɛ tile kelen o de la nin yɔrɔ kuma bɛ se ka dayɛlɛ dɔɔni parce que an tun bɛ fɛ ka min fɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ nin kɔnɔ siratigiw b'a fɔ tuma caman ko an ba Amina jiginnen ko sindila musow ma sɔn ka alakira minɛ parce que ko yatimɛ don u ka t'u ka sɛbɛnninw filɛ ka ɲa tɛ sababa ye alakira ma ala ma alakira da cogo la ko danfɛn dɔ bɛ se ka ba la danfɛn dɔ de bɛ dɛsɛ k'a sɔrɔ mais ka ba la ala m'o k'a la fiyewu o t'a la i tɛ se an ba Mariyama nabilahi Isa ba o bangenen kuranɛ y'i kanto ko fɔɲɔgɔnkɔ kɛra o la mɔli la parce que tagamaseere minnu yera ko den ɲuman don k'u fɔra ɲɔgɔn kɔ wa ma kunta ladayhim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam o ye Maryam de ye alakira ka fisa Maryama yɛrɛ ye bonya sɔrɔ min kama n'o ye Isa ye cogo jumɛn ban bɛ se ka kɛ alakira la alakira de banna muso bɛɛ sin na muso min b'a fɔ a cɛ ma ko merde alakira t'o sin min muso min bɛ bɔ i cɛ t'a kalama alakira t'a sin min muso min t'a cɛ jate alakira t'o sin min donc alakira ma sɔn ninnu si la a bɛ n'a sɔn muso kelen min na o ka jikow n'a fɔra i ye bi yɛrɛ baro bɛɛ kun bɛ se ka kɛ ale kelen na kun jumɛn na alakira sɔnn'a la o de la Elhadji Malick Sy y'a fɔ nuniya kɔnɔ a y'a fɔ mimiya kɔnɔ a ko lisanul qadri qad nada jiharan bihi ikhtassat hulaymatuna biduni a ko ala ka latigɛ nɛn de ye weleli kɛ k'a fɔ ko muso bɛɛ haramuyara kira ka sɔn i sin na ni Halimatu kelen tɛ Halimatu Saadiya o ko ale tun y'a sɔrɔ ni fɛn fila ye a y'a sɔrɔ n'a cɛ la batoli ye a y'a sɔrɔ ni cɛ ka dunanw fana ladonni ye o fana kisa kuma ka jan mais ka kuma surunya dɔrɔn an ba Halima kelen a sɔnnɔ de la an ba Halima yɛrɛ min seereyara a la a ka ca kumakan 70 ye a ye fɛn mun ye alakira la n'a ma ɲɔgɔnya denmisɛnnin tɔw la awɔ haba bi shaharayni wa fil jimil qiyamu lahu wa fi dalin ghada mumsikal jidrani zahimamin a kalo 2 a ye ŋunuma daminɛ a kalo 3 a wulila k'i jɔ kalo 4 a bɛ kogo min na ka tagama kalo 5 a sen jɛra tagama la kalo 6 a bɛ boli kalo 7 a ye kuma damina kalo 8 a nɛn jɛra a kalo 9 a bɛ duna kan bɛɛ mɛn a kalo 10 donso bɛ fɛn gɛn k'a minɛ to a b'a boli ka filɛsi turu a la sallallahu alaihi wasallam jɔn bi ko ale ako wa qabla amaini jafran kana za adabin lillahi darru adibin shabba fil yutumi ako ala kira san 2 kɛ ale Halima bolo a ma deli ka erreur kɛ éducation na denmisɛnnin bɛ kunu a ba t'a kɛrɛfɛ ka kasi ko ala kira ma deli k'o kɛ ko tuma dɔw ale bɛ ɲina ko den b'a bolo a bɛ bori a bɛ taa sɔrɔ a kelen a bɛ dalen a bɛ kulonkɛ la nka ala delila ka kabakoba dɔ yira an ba Halima la don dɔ la ni funteni bɔra maaw bɛ bɔ kɛnɛ ma ka da nka maa dɔw b'a dɔn den dɔw bɛ yen kana sɔn yan'a ka baliguya a ka da sankolo gansan jukɔrɔ a man ɲi baw k'i hakili to a la a man ɲi a ye denw sutura dogo ka ɲi den ma kosɛbɛ a ko don dɔ la u dalen kɛnɛ ma mankan bɔra Bani Saad bɛɛ bolila ka taa mankan in jɔrɔ ma filɛ min don ale bolila f'a bɛ n'a bɔ a hakili jiginna k'a den b'a kɔ ani bori donna ka don so kɔnɔ k'a y'a sɔrɔ ala kira bɛ dalen sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kalo de jiginna ka n'a sɔrɔ kalo b'a tɛgɛ kɔnɔ a bɛ kulonkɛla la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jɔn bi ko ala kira donc nin ye babu 4nan ye an bɛ kuma surunya n'i bɛ fɛ ka kuma ala kira kan nin fana bɛ yen a 5nan ye juma ye ala ye ma kɛɲɛ ko minnu ka ye mu'jizatuhu
ka tile la jɔ a ye ka kalo la ci a ye o de la an karamɔgɔ Sheikh Umarul Fouti radiyallahu ta'ala anhu a nana Sudan a bɛ na Khartoum ba ta u k'a ma ko Sheikh Umar an y'a mɛn ko dɔɔni b'i la dɔɔni f'an ɲɛ Ala kira la a ko ko ayi k'aw kana n koron fɛn min tɛ koron ko k'o koron aw bɛ se ka ne koron waati fitinin kɔnɔ mais Ala kira tɛ se ka kolon k'a fɔ waati fitinin na mais a y'a f'u ye ni farazinin dɔ ye a ko qalu huwal badru qultu al badru shaqqa lahu qalu huwa shams qultu shamsu min nurihi qalu huwa al ghayth qultu al ghayth lam yadumi Sheikh Umar ko a ko aw kana fɔ n ka Ala kira surunya parce que Ala kira misali bagaw ma se k'a dɔn u k'u bɛ Ala kira suman kalo la n ko ayi ne y'a sɔrɔ kalo cira Ala kira kama a ka fisa kalo ye a tɛ suman o la u k'u b'a suman tile la n ko tile bɛ nɔɔrɔ sɔrɔ Ala kira la a tɛ suman o la u k'u b'a suman danni sanji la n ko ni danni sanji kɔ tigɛra a famana ja bɛ na ni maa min ye Ala kira hɛrɛ sɔrɔ ɲɛnamaya bɛɛ kɛra hɛrɛ ye i b'a suman mun na tugun donc o y'a ka makɛɲɛ kow ye donc o fana ye duurunan ye wɔɔrɔnan ye juma ye a balo cogo Ala kira Ala ko kan ka min ladegi an bɛ se ka nin kelen de ladegi dɔɔnin dɛ a balola cogo min a n'a teriw cɛ a n'a musow cɛ a n'a denw cɛ a n'a ka mɔgɔw cɛ a ye hadamadenya kusi bɛɛ kɛ pour ka nakaran c'est pour cela a kelen pe de tɔgɔ al insanul kamil l'homme parfait a kelen pe n'i kɛra du kɔnɔ ko ne kɛra yatimɛ den de ye n'i ko i bɛ tiɲɛ Ala kira b'a fɔ non ne ma n fa sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ mais ma tiɲɛ n'i ko ne kɛra bayo de ye maa ma hinɛ ne la ne yɛrɛ ni n ba ma balo ɲɔgɔn kan n mɔna san 2 n ba kɔ ka bange dɔrɔn ka taa tunga la ne kelen don a bange don de a taara tunga la san 2 a nana di a ba ma a n'a ba ye san 2 de balo a fatura ba fatura ka ba bolo donc masasaya gɛlɛya hadamaden min b'o kɛ hujja ye o tɛ dalilu ye e kan Ala kira y'i la kala i kan ka kɛ cogo jumɛn n'i ko i ye baarakɛden de ye mɔgɔ dɔ bolo Ala kira t'a dan ye a ye baarakɛdenya kɛ a furumuso yɛrɛ bolo nka a ma tana tiɲɛ a ye Maka sagaw fara ɲɔgɔn kan k'u gɛn k'a yira ni ka sɔrɔ c'est-à-dire danaya kalifari ma jamana kɔnɔ place dɔ dir'i ma kana kɛ tiɲɛlikɛla ye a y'o poste kɛ ka tɛmɛ a ye commerce kɛ a tilala ka n'a don ɲɛmɔgɔya la a kɛra sahabaw ɲɛmɔgɔ ye c'est pour cela Ala ye kɛlɛw nati a ka kɛlɛ kɛ même si tu es un général i b'a ka kɛlɛ kalan e bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo di stratégie guerre minnu b'a bolo i mana kusi fɛn fɛn kɛ diɲɛ la a tɛmɛn'a bɛɛ la ko ni e nana i k'ale kalan i k'i ka yɔrɔ dilan o de la kelen de ye hadamaden dafalen ye anw minnu filɛ yan san an bɛɛ i bɛ taa tɛrɛ e ye métier dɔ kɛ i ma dɔ kɛ e ye kalan de kɛ i ma mécanicien kɛ e ye mais ale y'a bɛɛ kɛ a kun ye juma ye k'e la kalan Ala ko an k'o de ladegi a la donc o de belebeleba a n'o gɛlɛma o de ɲinina an fɛ mais o min bɛ kalan a la 2 dɔrɔn don an ye kuma daminɛ ni min ye a fɔlɔ o ye dusukun ɲumanya ye o de ye sunna hakika ye n'i bɛ fɛ ka kira ladegi a dusukun kɔnɔna ma fila a dusukun tun bɛ cogo di dɛ i ko ladegi a ka fini don cogo a ka dumuni kɛ cogo nafa t'o la o ayi hali ni nafa b'o la min ka bon ka tɛmɛ o kan dɛ Ala kira dusukun kɔnɔna kun bɛ cogo di misali fitini n bɛ kisa fitini min fɔ ka ni misali kɛ kuma in janjana n tun bɛ fɛ ka don walanda mun kɔnɔ tan bɛ kan tan tɛgɛ ma mais n bɛ misali fitini de fɔ o bɛ kisa min fɔ k'a fɔ don dɔ la Ala kira a ye sahabaw seli Sayyiduna Anas ibn Malik a ka portière Bawab Rasul o de ye nin kuma in fɔ ko don dɔ la k'a ye fajiri seli n'u ye ka ban salamu bilalen k'a ye ɲɛsin sahabaw la a k'u ma k'aw ka nabi ɲuman ko fɛrɛ b'a la bi awɔ ko fɛrɛ b'aw ka nabi ɲuman na bi maana n bɛ fɛ aw ka guloki don n don kan na
ale tɛ delikɛla ye o a bɛ fɛ k'an kalan de hadamaden kɛra cogo cogo i mago bɛ hadamaden ɲɔgɔn wɛrɛ la ka n'i kuncɛ bonya ala ma an si da k'an wasa n'an yɛrɛ ye a kelen de b'o cogo la o de la i bɛ maa caman sɛgɛnnen sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ u yɛrɛ nɔ bɛ sɛgɛn in na u nɔ bɛ sɛgɛn in na ka n'i kuncɛ bonya ala ye min bila yɔrɔ min tugu a ko yen o ye ala ɲini de ye o ala ye kalan de d'i ma kɛ karamɔgɔ ye mais ala ma nafolo d'i ma ala ma kɛlɛ cogoya d'i ma ala ma gestion d'i ma n'i mago sera olu ma ka n'i kuncɛ bonya k'u ɲini parce que k'e ye karamɔgɔ ye non i bɛ sɛgɛn ala ye nafolo de d'i ma a ma lɔnni d'i ma ni lɔnni place nana e kana titiri da i yɛrɛ kan ko nafolo kama ala kira bɛ fɛ k'an kalan peut-être ni ɲɛ kisa in kalan an b'a bɛɛ y'a kɔnɔ a ye nin fɔ tuma min u ko sayidina abu darda ko willa o ye dɛrɛmɛ 6 b'a kunna o ko kira ko nin bɛ se k'i wasa wa a y'o ka dɛrɛmɛ 6 minɛ a k'a bɛ taa fɛn san a bɛna don madina sugu donda la a ye jɔnmusonin dɔ sɔrɔ jɔlen a bɛ kasi la a ko e bɛ mun kasi jɔnmusonin ko n ka marigiw de ye n ci ka taa nan san n ka wari nasɔngɔ tununa ni n taara u bɛ na n tɔɔrɔ a ko k'u ye joli d'i ma a ko dirham 2 ala kira ye 2 bɔ a ka 6 la a y'a d'o ma ani 4 bɛ ka taa fa bɛ don sugu kɔnɔ muso dɔ y'a kunbɛn denw b'a bolo o ko e ala ka ciba ne cɛ fatura yatimɛw de bɛ n bolo bi fɛn t'an bolo an t'a la an b'a kɛ cogo min a ye 2 bɔ a ka 4 na a y'a don fana ma 2 de tora a bolo a taara bagi san min bɛ bɛn a yɛrɛ ma a k'a bɛ segin ani fatɔ dɔ bɛnna a lankolon denmisɛnninw bɛ ka bori a kɔ a ye denmisɛnninw na segin ka bagi in meleke fatɔ la a bɛnna fatɔ ma a y'a to o bolo ale yɛrɛ bɛ ka segin ka taa so an bɛ fɛn caman kala kisa kɔnɔ mais a nana fɔ sugu bɔda la a nana jɔnmusonin sɔrɔ jɔlen kasi la encore a ko ala ka jɔnmuso i bɛ mun kasi o t'a dɔn jɔn don o ko e ye cɛ ɲuman wo ɲɛ don dɛ e ye wari di ne ma ɲɛ nan san nka tile ganni min kɛra ne la mana taa bi marigi ninnu ka fari u tɛ hinɛ na dɛ o jɔrɔ de bɛ k'an kasi kira ko ne ko ni ne taar'i nɔfɛ k'u deli u bɛ sɔn k'i to yen wa muso ko fo n'an taara dɛ an karamɔgɔ bɛ nin sɛbɛn tuma Sheikh Umar al-Futi rahimahullah kisa in bɛ ɲini ka tila la yan a bɛ ala kira ka majigin fɔ la ko e ka ala kira ma filɛ a n'a ka daraja a n'a ka jɔyɔrɔ a y'a haju bɛɛ bila a bɛ tagala jɔnmuso de nɔfɛ pour ka t'o haju dilan a ko malikun fi zayyu miskinin law ma ra'ayta habibana nin de ye kira ye Sheikh Umar ko a ko a ye kira a kumana kan fo laban na a ko malikun fi zayyi miskinin a ko ala kira e de ye masa ye mais i ye miskinɛ doroki don jɔn ni e ye kelen ɲɛ kanu jɔn i ɲɔgɔn tɛ sa ne tagatɔ sa n'i ye na jɔ kare la k'i mago bɛ na n b'a fɔ non n sɔrɔ sɔn peresilen don a ko e de mago bɛ ne la o oui n kan b'o de fɔ est ce que an bɛ ka ala kira ladege i kan ka mɔgɔ min nafa k'i ma jigin ka bila a kɔ il est seul dans sa façon ka ɲinɛ i yɛrɛ kɔ foyi man bɔ a ye ustaz yan de tun kisa bɛ na tila Sheikh Umar la parce que n'i y'ale kabakoya ala kira ka majigin na n'an bɛ mawuludu kɛ an kan ka ala kira kala a jiko la de k'a ladege sinon a ka doroki don cogo n'a bɔnbɔsi pɛn cogo wa ça c'est la formalité sunna ye a dusukun de ye an k'a ɲini n'an bɛɛ y'a dusukun sɔrɔ dɔrɔn an ka problème bɛ ban an bɛ yɔrɔ f'i ye donc ka kuma surunya ani jɔnmuso nana fu seru ka da la a y'i jɔ duda la a ko assalamu alaikum ya ahla dar mɔgɔ ma jaabi a ɲɛ b'u la dɛ mais mɔgɔ si ma jaabi e bɛ sɔn ka segin ka foli kɛ tugun wa mais ala kira ye foli kɛ 2nan na mɔgɔ ma jaabi a ye foli kɛ 3nan na lutigi in sɔrɔla k'a fɔ ko wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya akramal khalqi ala Allah
lutigi ko ala ka kisi b'i kan a ka barika b'i kan e min ka bon ala bolo ka tɛmɛ a ka danfɛn bɛɛ kan ala kira kama ko ko cogo jumɛn n'i fo fɔlɔ la filanan fo i man jaabi fo sabanan lutigi ko ala kira e kan ni masi kan tɛ kelen ye kabiri siɲɛ fɔlɔ n y'a dɔn e don mais n ye n de parce que n b'a dɔn ni n ye n de e t'i yɛrɛ bonya ka caman kɛ i dun mana foli kɛ tuma o tuma hɛrɛ de bɛ kɛ n ka lu kɔnɔ o de la n ye n de walasa i bɛ caman kɛ donc an bɛ kuma jɔ yan min tun laɲinina ko ka kuma di an fa ani an karamɔgɔ ma a Cheikh karamɔgɔ Lamine Bachir Cheikh Umar ni foli kan b'a bolo an ka cɛkɔrɔba El Hadj Hami Ɲang donc Cheikh karamɔgɔ ale bɛ foli kɛ ka i karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la komi u ka ci lasera donc an ka cɛkɔrɔba El Hadj Hami Ɲang o b'a lase ale tilalen kɔfɛ an ka cɛkɔrɔba El Hadj Hami Ɲang a ye ladilikan di ka sɔrɔ k'a ka nisɔndiya yira ni nin kɛnɛ in sigili ye ala taninen kɔfɛ an ka jɛ an ka sali ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ala ka danfɛn n'o ye musow ye an ka jɛ ka ala tanu kayi musow minnu bɛ yan ani min mana fɔlɔ an ka jɛ ka ala tanu kayi musow ala ye fɛn dɔ k'aw ye dɛ kayi musow ala ye fɛn dɔ k'aw ye kayi musow ala ye fɛn dɔ k'aw ye a ye ala tanu nka aw ka wasa ye mun ye ka den ɲuman wolo hami o hami b'aw la o ye den ɲuman sɔrɔ ye ni muso ye den ɲuman wolo i kɛra faama i kɛra fɛn bɛɛ ye ala kana kɛ ni ala ye dusukasi den d'i ma i ni hami bɛ ɲɔgɔn na so kɔnɔ ala k'an kisi a ma ala ka den ɲuman d'aw ma ala ka den ɲuman d'aw ma ala ka den ɲuman d'aw ma saro malo ni duwawu jaabira tɔw ma duwawu jaabira ne kɔni ma an ye duwawu min ta a jaabira ne kɔni ma n bɛ ala tanu alhamdulilayi rabbil alamin ala kɛlɛ ganna salon ɲinan kɔrɔfɔla in na gouvernement y'i sigi Bamako hakili tigɛ ko Hami Ɲang na i k'an dɛmɛ o y'aw ka duwawu di musow n bɔra ka taa Bamako ko Hami Ɲang ko dusukasi banna dɛ n'i ma dɛmɛ a tiɲɛna n ko mun kɛra ko Kidali ko a tiɲɛna an jigi b'a la n'i da k'a la a bɛ ɲa n ko ala kɔni ala de ne limalɛlen bɛ ala ye ala de a ye kira min si n'o ye Mahamadu ye ne limalɛlen b'o la k'a fɔ o ye tiɲɛ de a ye wele min na k'a taa nin dɔ ma a ka nin sigi kɔnɔ premier ministre fo diɲɛ ka wuli a ye wele min kama o kɔni solution bɛ sɔrɔ o la nka a tɔ o b'aw yɛrɛ a diko b'aw de la ne welele min kama o kɔni banna mais aw faamaw diko min b'aw la o de bɔnɛ tɔ ye n kan ne b'a fɔ ne welele min na o banna dɛ mais diko min b'aw yɛrɛ la o de ye Mali tiɲɛ bi faamaw n bɔ Bamako ni bi cɛ Kidali ko kɔni nɔgɔyara nka balaw tɔ ye mun ye u yɛrɛ damaw minnu bɛ lɔgɔri ɲin na n'o tɛ balaw t'an kan o an yɛrɛ ka balaw de b'an yɛrɛ kan musow aw bɛ tɔ min na nin ye aw ye ɲɔgɔn min da aw ka kuma ɲɔgɔn ye aw ka jogo yɛlɛma aw ka sira ala ɲɛ aw ka maloya aw ni cɛ aw ni baraji kuma kɔnte ne bolo n wasalen ko ka ala tanu ko ka ala kira waliɲuman dɔn Cheikh Umar Futiyu min fɔra a la ne y'a ye ni min dara a la ne dara a la ni min ma da a la ne dara a la Cheikh Umar bɛ kelen de Cheikh Umar bɛ kelen Gawusu bɔ mun filɛ o ye seere de ne ni Cheikh Umar bɛnna bolola de kɔnɔ tɔɔrɔ kɔnɔ tɔɔrɔba n ko ala walidenw bɛna halaki ne kɔsɔn n kisi i ka n tanga ala kira Cheikh Umar kɔsɔn n b'o fɔra n ɲa bɛ Cheikh Umar ni so la kuruju kɔrɔ n ko ye Cheikh Umar filɛ a tunna ma mobili min tun bɛ bala ne a nani lɔn kɔrɔ n ko Gawusu a kɛra de a ko ala de a m'o de a filɛ ɲini a filɛ yuri ni sandare cɛ wa kɛra yen de Cheikh Umar nana ka mobili bɔ dingɛ kɔnɔ ka na ne sɛgɛrɛ ala de y'a kɛ ala k'aw mago ɲa
Allah ka limaniya dama Allah ka limaniya dama anya nyina ye sanwere fo kofe abe Allah de bolati fo siyama akada ma ngala bata kono Mali Allah ka basiki do Mali kono neni nyina busa muso awi Allah deli Mali ye cew ya deli ande sera muso awi daga jaw kala deli wallahi njigi bala e Dembélé afo musowiye uka sadita uka Allah deli gelani me Mali kono Allah ka ban muso ko so Allah baba muso de Allah kira wolo muso de secteur wolo ka Cheikh Mal wolo muso na yalla dela la be jabi ce jaka gele muso be hina na yalla dela be jabi ay Allah deli amin ya rabbi aw salli ala Muhammad Allah ka sabri barutal ale foli kɛ kay dɔnikɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kuranɛ min tun kalanna o duwawu sɔrɔla ka di an ka khalifa ma n'o ye karamɔgɔ Tali ale ye duwawu khatmul Quran kalan caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an karamogo amina ka kuma wala se bamanankan na nayi mi fo flakan na ambo na se ko be ala fo ka tanu ka barkada ka wala ni mando ni sigin kene ka mo bere di fo kiraman to nyala no di fodi mi ka sanu ka teme fodi di ka ala ka ka kishi anaka nema ala ko ke ambela jilen ka inshallah kongol ko kongol jinnaɗo men ceerno men khalifa men mo Allah ardini hande e galle Cheikh Oumar e wonande oɗo diwan ko fof ako kuma kayñe anga khalifa ana an fake ananga ñamogo noye alhaji karamogo Tall ni ale de Cheikh Oumar ka khalifa ye bi kayi dugukolo sanfɛ yanno baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen Kadiatou Guissé ni ale tun ye délégation ye min bɔra Bamakɔ olu tɔgɔ la ale fana ye a ka nisɔndiya yira kɛnɛ in na an ye kɛnɛ sigi ni hɛrɛ ye san o san an k'a lawuli ni alhamdulillah rabbil alamina ye an bɔra Bamakɔ de ka na Tijaniya muso minnu bɛ Bamakɔ o y'anw délégué ne délégué ka ne nati ko n ka n'u représenter ala k'an bɛɛ ɲuman segi hɛrɛ ani baden na ala wulila min kama ala de b'a dɔn ala k'a ɲa k'a da n'aw ma ala ka bɛn sabati ka seyitaane nagasi Tijan Ñang n'o ye an ka cɛkɔrɔba Elhaji Amɛ Ñang denkɛ min sigilen bɛ Gabon n'ale yɛrɛ tun nana bɛn mawuludu in ma ale fana ye a ka nisɔndiya jira an bɔra ka Cheikh Tidiane ka alakira ka mawuludu kɛ sisan kayi musow fɛ Tijaniya musow fɛ du kɔnɔna la yan ne nisɔndiya de bɛ na kontannen bɛ bi kosɛbɛ parce que nin ye ne siɲɛ fɔlɔ de n b'a assister mais à chaque fois les deux éditions précédentes u b'a kasetu caman ma filɛ mais ɲinan yɛrɛ y'a teni ka na ka bɛn n'a ye a ka kɛ duwawu ɲini ye ka ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o de kɛra an ka nalen yan vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ bi vraiment an tun ye min sɔrɔ k'a lase aw ma kabini Kayi Lɛga Segu Tijaniya musow ka tɔnba min bɛ Kayi Lɛga Segu olu tɛ mawuluduba min sigi ni nin tun y'a tako sabanan ye o de tun ye nin ye an bɛ Alahu Taala deli ala ka san nataw yira an na wajulu ka nafama min fɔra ala k'a mɛn kilo ɲuman di an ma k'a minɛ ka baara kɛ ala k'o nɔgɔya an ye duwawu minnu fana kɛra an ye jamana ye ani silamɛw bɛɛ lajɛlen an bɛ Alahu Taala deli ala k'a bɛɛ lajɛlen jaabi ala ka san nataw fana yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu